de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I nin kanso ni ka o jɔ Mali kɔnɔna la tunga lafiya a y'o haminata ni ka o bɔ tungarangew ulu kan musaka bɛ I bolo walima musaka tɛ I bolo dutɛrɛn bɛ e maa min bolo walima ni dutɛrɛn tɛ I bolo I sen don tunga lafiya ka tɔn na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ tɔn min yɛrɛ ni ale bɛ daminɛ maa 10 na fo ka taa se maa 16 o ma yani tɔn yɛrɛ ka sigi bolonɔbila sɛbɛ o bɛ taa kɛ notaire fɛ yen n'an b'a fɔ ma ko seere tɔn sigilen kɔfɛ tirage au sort o de bɛ kɛ tɔn daminɛ la walasa ka se k'a dɔn maa fɔlɔ min ni ale ka so tile bɛ di a ma kalo 5 o kalo 5 maa kelen bɛ a ka so tile ni ka o sɔrɔ n'o ye villa hakɛlama ye kalo 7 o kalo 7 ka taa se kalo 8 ma maa wɛrɛ bɛ a ka villa tile sɔrɔ duplex fo ka taa se piscine ma ka taa se piscine ta ma I sen don tunga lafiya ka ni tɔn in na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la danaya ale ni lafiya la dugukolo ko hami bɛ aw maa minnu fana na tunga lafiya a nana o fana ta ni ka bɔ aw kan maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan e maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa u ka nɛgɛjuru sira o banba ni o ye 00 336 41 94 03 80 00 336 77 83 04 14 email contact@tungalafia.com TikTok @tunka.lafia Facebook tunka lafia ni tunga lafiya ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'o ye an ka tungarangew ye u kɔni nana kana sojɔ ko hami bɔ aw la Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ danti foli min na aw minnu b'aw sigi k'aw ka kunnafoni makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani kan tɛnɛ fo ka taa se juma ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye marisi kalo tile 15 ye san 2022 kunnafoni ale waati selen ni a y'o bisimila bi kunnafoni daminɛ ni minagakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa Amder Bukan na ni wagati na kabini karido ŋunuŋunukan kɔni cayalen don ni dugu kofɔlen ale kɔnɔna la ŋunuŋunukan min ni ale kɔni kɛra sababu ye denbaya caman olu kɔni ye u sigiyɔrɔ ni ka o bila a bɛ wagati ni bɔ Amder Bukan yɛrɛ kɔnɔna la sa ni an ka fintigilakaw ni karɔgɛrɛn dinɛ tigilamaw kɔni bɛ ɲɔgɔn na an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ k'u bunte n'u ka sanfɛ pankuru yɛrɛ kabini dɔgɔkun laban in na kabini Mauritaniakaw ka madɔ ni olu tunna an ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen narakaw olu fɛ yen nɔ an ka jamana marabagaw ani Mauritaniakaw u kɔni jɛra ka u bolo di ɲɔgɔn ma ni wagati in na u bɛ ka yalaliw ani ɲininiw ka olu guwan kosɛbɛ an ka jamana fila olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa nin ko in tɛgɛ bɛ se ka da ale kisɛ kan cogoya min na Alamuso tɛmɛni an ka jamana marabagaw kɛrɛnkɛrɛnnen an ka ministre ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale n'a ka maaw kɔni ye sigini kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ sigini min ni a bolila fɛn min kan o de ye Comatex ale dayɛlɛli ko kuma ye Comatex min ni a datugulen don a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ ni wagati in na u kɔni y'a yira k'a fɔ ko Comatex ale bɛna dayɛlɛ nka janni a ka dayɛlɛ fɔlɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni kelen don ka baara o kun jɔlen don u fan fɛ a bɛ san 2 ni dɔ bɔ olu kɔni u ka sara o de bɛna ɲini ka di olu ma fɔlɔ janni baara yɛrɛ ale ka daminɛ ni kɔni Comatex cakɛlaw olu kulo delen ni kuma la a kɛra kibaruya duman ye u bolo n'an taara Kayi an bɛ taa jamukaw olu fɛ yen nɔ sanubɔ cakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ sibirido marisi kalo tile 12 a sanubɔ cakɛyɔrɔ in kɔni kɛra sababu ye ni ka dɔgɔtɔrɔ mobili ka o di u ka dɔgɔtɔrɔso o ma min n'ale musaka tali jɔ fo sɛbɛn wari miliyɔn 37 la jamu dugu marabagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra nisɔndiyaba ye u bolo kari sufɛla la Darussalamkaw olu fɛ yen nɔ an ka kuranso bɛ yen nɔ sa tasuma kɔni donna ale la a ɲɛma ale kɔni ye kuma ni ka o fɔ a ka fɔla sa ko tasuma donnen yɔrɔ in na a kɔni kɛra sababu ye sa ni ka u bololamina caman ka o tiɲɛ yanni protection civile maaw kɔni olu bɛ na sa u ka cakɛyɔrɔ maa 2 olu kɔni de donna k'u bɛ tasuma ninnu ni ka u faga a kɔnɔna la sa a maa 2 kɔni olu joginna maa minnu joginna u ye kelen ta ni ka taa n'ale lapitaniso la teliya la kelen dɔ kɔni o bɛ kɔlɔsili o bolo kan ko waleya sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ walasa ni baara ninnu a kana dankari kurantigɛ banbali o la sa u kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka maaw ni ka olu bɔ kurantigɛ o la an ka
ka ministre nyama no docteur Shogela ko kala maiga ye ani ministre to kon farla nyonga ninga siga kuma beke siga kuma mini abulla femika o de Bamako nyama cheli ko ubina ma were nyini ma mi bisiga Bamako nyama ninka ulu che akonna la sa kera tenendo marsikalo klita ani nani ola ubuna wele da ninka obla mamunu bisiga mali deme nyama che kula nga konna la sa mali ando yere kon sembedo ni oye Bamako ka yo ulu kon semena do anyama che ko ola kari temenina anga duani ma ulu koni ye camion biduru nika ode bisimila camion mini abora kona kirika ikunda anga faba kono na oka a camion biduru kon be kun falen do shima boro ulu dila kabini seda o mo fukata se uwe mwama ulu koni ye anga nyaglita ka anga jamana o segera anga chamache fanga jamana marapoko ukon beka wale ya sugu bela jilinke wala sa jamana kono dun ulu bisiga lafia amita ko kan kibarula natara ko kan kibarula ama kunda Burkina Faso ko ka jamana o kono naka o ka chama fanga jamana nyama ni oye Paul Ari Sandogo Damilaye ale ko ni wele dabla fundigila kamunu nu ulube sega na fiya bola ni wakati na ku bela jelenga franyo ka sawo yake bingani wale ko ni bekata ku ka jamana o sega kren na sa akoronya fa karo garandina tigila mo ulufe ore la sa fundigila kamunu be no ni ulu ko ni tara sega na fiya bola abi kallo sababo ni wakati na ku ka fara fintigila ka to ka wala sa ka sega jugu ulukele fo ta se marsikalo klita an shikima abara ulubitusina Frédéric Botema aleye Francika chide kerenkerene Frédéric Botema yere aleye ministre mini alenya shinebe Francini jamana were chebo konyoma akone mina lere muga ani nani ninga oke kutun ko fi kerenkeren sa bene jamana o konnala ni ashin fole kabini asigira asiginola akaboka na bene ka o jamana o konnala ataku ye femi sa kalogere je tigilama ulu kon be ka bingani were taninga bene koronya fa o sere uka jamana marabaga ale koniye bene ama ba unika uchama franjonka wala sa ubisika sika foke ni kula niye akle muga ani kelende Ukraine na ale ni Russia jamana ulu be nyogona Kiev sigida chama dankari kon kera o sigida mau ulula alno asoro siga kuma takoduruna o kon bena ke marsikalo klita ani duru polona ka ministru fe no oye check ale ni Slovenia ulu kon bena ta Kiev Suede ale jamana yemi ni taji daga gelen kosobe akonna na taji mi yera kudusa uri jezali akoni jamana marabago uko kubika wala sugu beke wala sa kasega taji o kasega no ga chugo mina orila ubena euro miliara kele ani murumuru saba nika odo taji la wala sa taji ko gela bisega ba uga jamana konnala mi ni abarabe na ke juen kalo nataina Mali kuna foni jabarani la jaba o kuna foni damadan tumbi ambulo korobi ni gada o kelengela bela jelen kuloka o de tungini na la manga jona mi nyoko soro na shini inshallah kuna foni kura ulu keneka ina fon kunu nya fo na chugo minaka fo ni wakati na aunga kuna foni ale jukura madondo lendo mamunu fesa o de ye tunga lafia ana lendo malien den kelengena bela jelen lafia likama kerengrena malien den wunu ni ulu siglembe jamana koka ni ba feka ika sojo lafia la duni kana boiga warla ichi ke tunga lafia wa luka tontini no uyuka toy ni toko sebala ni misatala a garantini no ka sababu yake ni toko sebena tunga lafia alika tona sere de benyini abe barake o konnala yurugu tala foi tala ay ta ko toko sebena tunga lafia alika tona wala sa aka seka o sagona so nika o joba maliba o konnala au kambe shini inshallah kuna fon kura ulukeneka ede sigilembe jamana koka iba fe ka ininkan so nika ojo mali konnala tunga lafia ayo haminata nika obo tungarange uluka musaka be ibolo walma musaka te ibolo duterembe e mami bolo walma ni duterente ibolo isendo tunga lafia ka tona wala sa ka seka ininkan so nika ojo tomi yere ni alebe damine matana fukata se matan ani woro oma yani ton yere ka sigi bolo no bla sebe obetake notaire fe no namba foma ko sere ton sigilen kofe tirajo sor o de be ke ton damnela wala sa ka se ka don ma fola mini ale ka so klebe di ama kalo duru ma kelembe aga so kle nika o soro no e villa hakela mai kalo wolonvla kata se kalo shegi ma werebe aga villa kle soro duplexi fo kata se piscine man kata se piscine tama isendo tunga lafia kani
tɔn in na walasa ka se ka i nin kanso ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la danaya ale ni lafiya la dugukoloko hami bɛ aw maa minnu fana na tunga lafiya a nana o fana ta ni ka bɔ aw kan maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa u ka nɛgɛjuru sira o banba ni o ye 00 336 41 94 03 80 00 336 77 83 04 14 email contact@tunkalafia.com TikTok @tunka.lafia Facebook tunka lafia ni tunga lafiya ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'o ye an ka tungarangew ye u kɔni nana ka na sojɔ ko hami bɔ aw la